Mali tolanci tɔnba Fédération Malienne de Football kuma lasurunya la FEMAFOOT o ɲɛmaya sigi bɛna kɛ. An balima aw bisimila an balakcu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bi an bɛ tɛnɛndonna février kalo tile 23 san 2026. An ka bi kibaruya o bɛ tali kɛ FEMAFOOT ale ka ɲɛmaya kura sigi kan. K'aw hakilila jigin k'a fɔ ko FEMAFOOT maa minnu tun bɛ ale ɲɛmaya la olu ye baara bila ka bɔ baara la ka kɛ ni janvier kalo tile 17 san 2026. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ Mali tolanci tɔnba ni o ye FEMAFOOT ale bɛ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la kan tɛmɛlen na Mali samatasɛgɛw olu kɔni ma se ka na ni jɔnjɔn ye Mali jamana kɔnɔna la. O sababu la maa caman ye FEMAFOOT kɛ bolokɔni tamaseere ye ko ale kɔni jɔnɔba bɛ Mali balontan gɛlɛya la. K'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ FEMAFOOT ale présidentba yɛrɛ ni o ye Mamutu Bawiye Ture. Ale sigila ɲɛmaya la août kalo tile 29 san 2019. Nka waati ni o kɔfɛ ale nɔ minɛla wariko kiri dɔw la ka datugu. O ni sisan cɛ maa caman y'a yira k'a fɔ ko Mali tolanci tɔnba ko dɔ de bɛ ka fara ka gɛlɛya kan don o don ka taa fɛ. Walasa ka fura sɔrɔ ni ko ninnu bɛɛ la labɛn dɔw sabatila ni ka kalafili kura boloda. O kan ka kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 16 ye san 2026. Février kalo tile 26 san 2026. FEMAFOOT ka lajɛrɛba dɔ bɛna kɛ mun senfɛ u bɛna kalafiliw kɔni koɲaw daminɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka u kanabɔ FEMAFOOT ale ɲɛmaya nɔfɛ ko olu kɔni kan ka taa ni u ka ɲɛmaya ɲini sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ye ka bɛn ni mars kalo tile 17 ye san 2026. Ɲɛnabɔli bɛna kɛ o sɛbɛn ninnu na. Minnu bɛ yen ni olu ka ɲɛmaya sɛbɛnw ni u ma dafa o jaabi bɛna lase olu ma ka kɛ ni mars kalo tile 22 ye. Olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn minnu bɛ u ka sɛbɛnw jɛ ka olu dafa ka kɛ ni mars kalo tile 25 ye. Liste finale kɔni o bɛna da maaw tulo kan ka kɛ ni avril kalo tile fɔlɔ ye san 2026. O liste in na maaw tɔgɔ bɛna yala jɛ kɛra ma k'a fɔ ko minnu bɛ se ka u kanabɔ FEMAFOOT ɲɛmaya nɔfɛ. Wa lajɛrɛba dɔ bɛna kɛ ka se ka kalafili waleya ka kɛ ni avril kalo tile 16 ye. Jaabiw kɔni mana bɔ o la avril kalo tile 19 ɲɛma kura o kɔni bɛ sigi. A bɛ waati jan bɔ maliden caman sigilen don ka nin don in makɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ kanubaw. Maa caman kɔni ka laɲini ye ɲɛmaya kura sigi min bɛna kɛ o ka se ka kɛ sababu ye ka Mali balontan ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Ka ni kura di Mali balontan ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.